Problème fala. Ma fo salamu alaikum. O jaranye. Ma fo ni wati bismillah. Ire ni hera la ga hera ka ambela jere. Eni ka fugla. Abo. Babana ko mo mina kungolo ma ka tani fugla. Oche. Aha. Na tara ni fugla fulu ara bi soro ka du. Aha. Ga ala ga ngishi na tara ni kungolo yo ma ku bane de. Ma ko bane. Sika tola. Oh, o de kama. Wa fo ko akatani fugla. Ko do be no neru na nable. Ibuna ne fenolo ka usa ibuna ne fenola. Sika tola. Ya fam. Bamana ko jibona ka ftane daga chile. Oche. Ni jibona. Aha. Lala ndaga machi. Aha. Misa jiore ke daga kono. Sika tola. Ngani daga chira. Aha. Ya ko bane de. Ko bane do. Ko change go do be no. Akilo ka usa abogo la mai. Ko kumbi di me kuntre di. Oche able. Ma kuntre. Fochugo la ma foko dakan. Dakan. Allah akbar. Ala idamu kama. Mumbi bogola. Able machitra de noche. Ya fam. Ya fam. Organ foko kuntre ti. Ndre nye ala femin dai bogola. Ka dai gasela ga foko karsabe ni soro. Ya fam. Ya fam. Ni mɔgɔ mana juga cogo cogo mɔgɔ mana kɔnɛ cogo cogo mɔgɔ mana fɛrɛ tigɛ cogo cogo ala y'o min latigɛ i ye a bila i b'o sɔrɔ. Très bien. Bamananw ko kundi ye tiɲɛ mais kundi di a tigi kɔ dɛ. O ye tiɲɛ kosɛbɛ ko tɛ se ɲɛnabɔ kotigi kɔ a bila ye. Ayi ko tɛ se ɲɛnabɔ a tigi kɔ. Kunkolo kun bi se di nga kun tɛ se di kuntigi kɔ n'i y'a mɛn k'i bɛ kun di kunkolotigi de b'e kɛ. Sika t'o la. O bɛn di. Ko tɛ se k'a tigi kɔ a bila ye. I mana kɛ cogo o cogo. E tɛ deli k'a fɔ yan nɔ ko n'i pan ka sɔrɔ kotigi ma pan. E bɛ pan ko fila kɛ. I pan ko fila kɛ. Sika t'o la. Bɛɛ ye kuma kelen ye o. I mana ko kɛ cogo o cogo. Ni kotigi ma kuma fɔlɔ. Ou bien k'a fɔ k'i b'a kɛ kotigi kɔ. A bila o kuma f'u ye dɛ. Aw sɔrɔ lamɛn a ma taama. A ma taama dɛ. Alakibaru. E filɛ nin ye sisan e muso b'i bolo. Ne k'a fɔ sisan ko bon ne ka taa dɔrɔn ko ka sin ka taa fɔ i muso ma ko o ka taa nin dugu in na. K'a sɔrɔ ne de ma kuma. O ti bɛn. Ne ye kuma fɔ de. Est-ce que n ye fɛn yɛrɛ fɔ wa? E ma fɛn fɔ i dalama kan. A bɛ ten de. K'a fɔ k'i bɛ ko dilan kotigi kɔ. Wala i bɛ ko ɲɛnabɔ kotigi kɔ. A bila i kɔni bɛ ka ko dɔ kɛ. Nka nɔ ti bɔ a la bilen. Nɔ ti bɔ a la. Bisimila. Ale bi ye ntɛnɛn ye. Siga t'o la. Février kalo tile 27 don. Naamu. San 2023. Fasiribaw ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ. Naamu. An bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ kumaba ka se ka o dɔw ɲɛfɔ mɔgɔw ka se ka faamuyali sɔrɔ ko dɔw la. A ma daminɛ l'histoire faso ka fasiri ale ko di. Ko Mali ni Burukina farali ɲɔgɔn kan ka kɛ jamana kelen min bɛ wele ko fédération. A bila ko a ko bɛ ka ɲɛnabɔ ni jamana fila in ɲɛmɔgɔw u bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka ŋaniya siri o ka kɛli ka di u fila bɛɛ lajɛlen ye. O kɔfɛ wari sugu la musakako sira kan wari k'a fɔ jamana bɛ se ka taa wari sugu la n'a ye wele ko marché financier mago wari min na ka taa o sɔrɔ. Jalasa k'a fɔ ko ɲinan san kɔnɔ an ka Mali mago bɛ wari min na a b'a fɛ ka wari min sɔrɔ wari sugu in na. A bila ko bɛ se sefa wari miliyari 1000 ani miliyari 400 ni miliyari 9 jate ma. O kɔfɛ i b'a ye fana k'a fɔ ko Mali finitigiw ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na jatigɛwale kɛlɛ la o ko bamaci caman dan sera ka kari olu la. Nɛgɛso boliko ɲɛmɔgɔyaso min bɛ wele ko fédération malienne de cyclisme halisa ko gɛlɛya min bɛ a ɲɛmɔgɔ ko la. Ko fana bɛ senna halisa sisa yɛrɛ fana kɔni mini kɔnɔ jamana in kɔnɔ ko sariya tali kɔfɛ a lawaleyali baaraw bɛ senna bila yen. Tubaarikala faama kan ka kɛ tan ni faama ye mun fɔ o de kan ka waleya. O ye tiɲɛ. L'indépendant ale ko di. Ko sariya sunba kura sigili hukumu kɔnɔna n'o ye réforme constitutionnelle ye. A bila ko kulu min bɛ wele ko appel du 20 février pour sauver le Mali. Olu y'a jira k'a fɔ ko u bɛna ngara da ko in na ni sariya bɛ fɛn o fɛn min yamaruya u bolo k'u bɛ o kɛ tɛmɛsira ye walasa ka se ka ngara da nin ko la.
o kɔfɛ Banɲagara ko bamanci walu bala ka cɛ sisan kosɛbɛ kanibozo do ma 13 bonena o ni la o ko lakɔli karamɔgɔ dɔw yɛrɛ fana bɛ a la dugu jenina o ko Banɲagarakaw kɔni u ka nisɔngoya jira taama dɔ senfɛ a ko siratigɛla bankasikaw fana ye o kelen kɛ a jira fana k'a fɔ ko fagaɲama Dr Sogɛli Kɔgɔla Mayiga kun bɛ Wagadugu Burukina o ko a senfɛ jamana fila in ɲɛmɔgɔw kɔni ye a jira k'a fɔ ko CEDEAO ye banna k'a ka ɲakili wulili min kɛ u y'u ka nisɔngoya jira ka ɲɛsin o ma ani u y'a jira fana k'a fɔ ko jamana fila in bɛ se ka kɛ fédération ye cogo min na ka fara ɲɔgɔn kan ko taalen ɲɛfɛ k'u bɛna o hakililaw lajɛ ka ɲɛ a kɛcogo ɲuman ye min ye ko fɛɛrɛw tigɛ. Le républicain ale Musa Bisomodano a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Banɲagarakaw ka dimiya n'u ka nisɔngoya jira ka ɲɛsin kani bɔnsɔn bingani wale ma kɛra sababu ye ni sigidala mɔgɔ 13 bɔɲɔgɔnko bɔnɛna u ni la o kɔfɛ sa an ka kokanko minisiriso ni maliden minnu sigin no kɔfɛ olu tɔgɔla minisiriso kɔnɔna na ko baarabila dɔw bɛ sen na an k'a fɔ mɔgɔw funnen don baara la yen nɔ abila ye tile 12 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na ko a ko bɛ sen na kabi février kalo tile 22 tɛmɛnen Dr Bɛrima Sango min ye kulu min bɛ fasodenw tɔgɔla tɔn bolo ka ɲɛsin kalata ko jateminɛli ma n'a ye wele ko modèle Mali a sɛmɛntiya k'a fɔ kalata ko sariya kura in na u y'a jira k'a fɔ ko finitigiw fɔlɔ bɛ se ka kɔn ka kalata yanni ka kalata yɛrɛ don se n'o ye vote par anticipation ye o ko kɔni ye fɛɛrɛ ye walasa ka se ka yuruku caya ani ka se ka dankari kɛ kalata kɛcogo ɲuman taabolo la ani ko mɔgɔw bɛ se ka da kalata jaabiw la cogo min na k'a bɛ se ka sababu ka fiɲɛ bila olu bɛɛ lajɛlen la Ablaye Andame. Fasoden le Malien ko Mali finitigiw y'a sɛmɛntiya k'a fɔ k'u ye jatigɛwalikɛla 40 bɔɲɔgɔnko fa ani k'u ka dagayɔrɔ caman tiɲɛ i b'a fana ye k'a fɔ ko sariya kura dɔ fana sigira sen kan walasa ka se ka marabolo kuraw k'olu dantigɛ ani an ka jamana ko n k'a fɔ cercle ni région ani fo taa se arrondissement ma ko kuraw dantigɛra ani communes sariya kura min ni a bɛna baara daminɛ ka sɛmɛntiya fana k'a fɔ conseil économique social et culturel ka tɔnsigiba min kun bɛ sen na ko kɔni kun cɛra ŋaniyaw sirila k'a fɔ ko sira bɛ kɛ mɔgɔ minnu sata ye ko o ka dabila walima caman ba ka bɔ a la an ka jamana kɔnɔ yan nɔ CNDH n'o ye commission nationale des droits de l'homme ye u y'u ka nisɔngoya jira ka ɲɛsin tiɲɛni minnu donna maison de la presse kɔnɔ o don appel du 20 février pour sauver le Mali mɔgɔw ka lajɛrɛ dɔ senfɛ Ablaye. Le challenger ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Mali ŋaniya don san 2023 in kɔnɔ ka CFA wari miliyari 1,400 kɔ ka o sɔrɔ wari sugu la ɲina i b'a ye fana k'a fɔ ko AGEROUTE kɔnɔna na vérificateur général n'o ye Mali sɛgɛsɛgɛlikɛlaba ale ka dantigɛli gafe dɔw bɔra ka fiɲɛ dɔw yira u ka baaraw kɛcogo la ko min bɛ ɲɛmɔgɔ la sisan ni ale yɛrɛ kan ka wuli k'a jɔyɔrɔ di k'u ye a ka jɔyɔrɔ jira ka ɲɛsin nin kɛwale ma nin kunnafoni dilenw ma GEPAC ɲɛmɔgɔya ko la ko Sidi Daɲogo ye danaya kurakurara ale kan san 3 nata ninnu kɔnɔ min bɛ tali kɛ garde nationale ɲɛmɔgɔya ko la ko min ye fanga ta ni o ye colonel Famuke Kamara ye ɲɛfɔliw kɛlen don ka ɲɛsin maa kofɔli ma walasa mɔgɔw bɛ se ka dɔn ka lasta cogo min na Ablaye. L'indicateur de renouveau ala sɛmɛntiya k'a fɔ ko maître Mohamed Ali Bacili y'a jira k'a fɔ ko u tɛ jɛn n'a ye fiyewu colonel Asimi Goita k'i kan bɔ jamana ɲɛmaaya nɔfɛ kalata nata ninnu na FESPA ko tako 28 ko baaraw ninnu donna jamana fila in fanga ɲɛmaw fɛ n'o ye Mali ni Burukina fanga ɲɛmaw ye ko Maroc n k'a fɔ Tunisie ɲɛma ye dantigɛli minnu kɛ ka ɲɛsin farafinw ma u ka jamana kɔnɔna na ni siya woloma dantigɛliw don ko Mali y'a jira k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛw tigɛ walasa maliden minnu bɛ yen nɔ ka na ni u bɛɛ lajɛlen ye ka bɔ jamana in kɔnɔ ani a ɲinina kalandenw fɛ ani minnu bɛ baara kalanw na yen nɔ k'u bɛɛ lajɛlen ka u ka baaraw jɔ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ maison de la presse tiɲɛni minnu donna a kɔnɔ don na a kɛra kulu min ka lajɛrew senfɛ n'o ye appel du 20 février pour sauver le Mali olu y'a sɛmɛntiya k'a fɔ k'u ye jalakili sɛbɛn don sariya la Salif Jara kama ani a jɛw
sabula ko ubuna tigɛ donna a ko senfɛ Ablaye. Barakallah. No tara ka fu ka ngero la. Oh. Akanga glane. Kuno de katanga so chita. O kadla. Oh, kuma ka chane. Okoli. Ko vienti ba duru jate. Le ko minana pangol di kenekan. Pangolongo nyama Amadou Konate ni a jewfe. O mino nya morale kunte ka do na wole ko fo vienti. D'accord. O ko fe kani bonso bingane wale hukumu konna na ko kalanso nyamgo do me wole ko directeur d'école ko ni tura ako CF mali ni la moye jamana fana bala ka feren dabulu tike walsa ko jenyu bala biska sizin ko sobe chugo mina o sala tike la ko Amerique sénateur do be bon ko clé de mode matamala les échos wele asime chaka fo second donc ñu ko me bado mi be wele ko festival na nyarki hakilla daron saraka fokanye na nyarki bonno chini waka china fokanfe ni saraka ni c'est fokan ni nyarki yo ni kelen kera ka seka fokanye ote ko ni ngone siku ane dongo nyako me baye mimi ke sawi ka malidon kuluzo nyona ani ka seka frafna le fe jamano refna kuluzo nyona domi mbi wele nyanama enti jamana ko na wele ko ITCD o ko ni ngoni yete mesala nyuma yi wasaka sika malini enti jamana cheje nyonya ka usinzi kosebe kani bonzo bingani wale sinfe ko ni bingani wale min kara kani bonzo ko ni ngoni bamanchi wale ukele tigila mo kele kana chini wereke kokura mi ni an kun fomana anyona ma ablanda nam amba ku jeni l'alternance Maison de la presse tieni mingera ko maître Mundaka ya ka sin wormandon ta ka nyesin kuna fondilo ma ko senfe asimentele no afana ka foko URD ton bulu fara mikaye luka tosiki bamme wala ko conférence régionale ako baros la ka sementia do ko labante menen nuna ko gwanyon kulubali kumbe nani bunya ani sahay ako senfe Ablaye e afone ko kulubali ni Ablaye Kulbalini. Tiens, Abmani tala. Kulbalini. Comment nga gele parce que ne burana ko do donc ni a fo ci do lo na mbla wuro sarala. Woro jema yele woro umurda woro. Aywa. Usangara woro. La ñëwé sarawi. Ni so ja woro. Uro nu sa. La brendenge ni so ja woro kene. Uro nu sa na mo chuma ye jimo ni juluma wele. Mi bla saka sana bi bla wori minela. Boisson ni fe ona kuma ka chance sana. Kuma ka chance. Da famuna. Kanam bla ka dofo gwanyo ma bi. Ba tuwari kala. Antna foye. Aywa. Ale to ko bamana to yede gwanyo. Ouais bamana to yede. Bamana to do. Gwanyo kulbali. Ouais la to yede. Ito to ko nyine ngu wanyo be dir ko bamana gama. Parce que abolé to ko gazante vele. Warabado mafi. Warabado. Ala ko iranna. Ni ala sonama. Etumbe 91. Parce que tu es chifin kene. Oui tiens. Chifin kene. Atia. 91 Musa Minawati. Musa 1900. Tanga fa 1900. Tanga mina wati 1900. 1900. Watewa. Asro yentem. Asro yentumi tu yentem de. Bamana kan lo de. Yentem tu yentemi. Ukele ne kundu. Asro ulu kelen drone Mali bal ni bi Mali yoro ni barakela drone bi yentem drone kono. Union nationale des travailleurs du Mali a bana pa. Voilà. Ni to la bi yere. Mawrati. Voilà. Kumorete. Uka secrétaire général Togo e Bakari Karambe wati karo kendo. Ne modendo. Bale to ka faride. Wati mina école den dona alinu Musa Karanywana. Muso dona kelela. Fagali chara, mangan chara. Ala ko barakela fana se ka to tande. Politicien wo, élève wo Musa abe wo lese. Yentem seyla. Bogura ko aina. Ko mo na fara nyonga abu fanga soro aw kelengelen tise ayna ambe fere soro ko ayra bina faso deme parce que ambe faso kola anti jama ambi jamana kola mais anti jamana masakola asira yoro minna na ma fare fa nyonga fere soro ko abina
ambi kulusigi amba ke coordination des mouvements organisation démocratique ambi kulusigi officiellement o kulu dagare be ke nere ka barake yore yentem abina daga ke renon bi ke ko be bi ke décision bi taya amba fo ni kankele amba be ke inkele o ya le ke nyemay il est devenu le président de la coordination pour kaira la bisabela ko grève illimitée jusqu'à la chute de Moussa ko bara chute ke malila tuguni bara kala chute ta bara la fo Moussa gabi o re de coup d'état folo coup d'état folo de coup d'état redi o coup d'état o dewa o le coup d'état folo aflana ko awkala dia muyo ko Moussa kata gouvernement kata assemblée ke ci transition ke sigi ko ya sebe o ya sebe ko joni bitane Moussa fa ko angata manani ko angata ko joni jon ko ne de kulunyema yo da mbido jana bidugungo Demba Diallo kombita Dissa Traoré kombita Abdourahmane Baba Touré mibla wartam la non Adama Nyema ya afatura Adama fatura Demba fatura Karambe fatura Dissa Traoré binila olu nani ko amal nibla ayen ci jamana ci de ambiyele ka yele fo kulba Moussa bi kulba Moussa siglendo ko annani le je ko mundo ko jamana demdo ko to seglendo ka fangal sa o ba fe ka walam bla papier flé kuma te duguni annano do ndima Moussa ka siga konti sigide ayen ci de ci flé lettre flé o jigna okere o fona la wasido ka nyesi o kara la wasido fona ka nyesi famo parce que wati mo mi songo fana ke ablay oui il gère ni ko de il gère ni ko parce que tato tu sais que c'est yo mais mo ke konema ko fama bindo fangate o do de la do ke fangate Moussa bina o re gama ko fana la ko sude ga nyisi fangama parce que ke komandi o ko komandi munem bo be kuma foye parce que watira o Bakari Karambe allait de fatura ambi kalomina ambi domina o do nyongo en 2004 Samba Flani Nani. Samba Flani le vendredi 27 février 2004 à l'État Ol. Donc allez munke fongo fumo mo ta don parce que ni mo munke ki bofo. Abina fo to bi mi wele go faire de lance. Faire de lance. Moussa Bini. Kato wala. Ni kera dro se da su atete na ko ko bana mi ni ko sangoni fanga nyoro yo amara dadro lo gulu fanu do no yada. Kulita kero chokola keroi ya famo beni ga watido kelela oche école Oumar Marko de adamine Moussa donala barakela donala ça doit se gâteau ambo de kono alhamdulillah si la ngone amma nyoni ka comme uya yugo amma nyoni ka bi uya fagada kambe dore dore kala la dore amili rabbi ba